Ayiwa, an ye jɛkulu dɔ labɛn farafinna tilebinyanfan fɛ yan nɔ. Jɛkulu in kɛ ɲɛsinnen bɛ bana sɛgɛsɛgɛ ma. Jɛkulu in sigira, ayiwa, komi aw yɛrɛ y'a mɛn, Ebola nanen daminɛnen Laginɛ, ani ni a sera Sierra Leone ni Liberia, n'a ye mɔgɔ caman, n'a ye mɔgɔ mɔgɔ min faga, a bɛ mɔgɔ 10 000 ɲɔgɔn bɔ. Ayiwa, Mali yɛrɛ la, aw a ye mɔgɔ damadɔ tora a la, mais Ala barika la, an ka sɛgɛsɛgɛliw fɛnɛ Mali la, an ka sɛgɛsɛgɛli bondaw kun labɛnnen don. Ayiwa, o y'a to an tun bɛ se ka bana in lakodɔn joona joona, walasa ka a to a kana se ka jɛnsɛn cogo min na. Ayiwa, Ebola kɔfɛ, an ye a jateminɛ k'a fɔ Ebola nanen, ayiwa, an kɛrɛfɛ dugu ninnu na, ayiwa, sɛgɛsɛgɛli, bana sɛgɛsɛgɛ kunna bɛnnen tɛ kosɛbɛ, walasa ka an ka dɔgɔtɔrɔw dɛmɛ ka se ka bana ninnu lakodɔn joona joona. Ani o ni fɛnɛ, hali ni fura nana la, yali fura ninnu bɛ se ka, sɛgɛsɛgɛli bɛ se ka a dɔn cogo min na fura ninnu bɛ se ka bana ninnu kunbɛn cogo min na, ayiwa, o labɛn kun sabatilen tɛ. Donc o sababuya la, an ye a faamuya fɛnɛ k'a fɔ bana minnu fɛnɛ don, u tɛ dan dɔn jamana la, u bɛ an ni ɲɔgɔn cɛ, u bɛ bɔ dugu ni dugu dugu la, bana kɛ sira tɛ duguko la. Donc o la, an ye a jateminɛ k'a fɔ, ayiwa, nin ko bɛ cogo min na, ayiwa, an sɛgɛsɛgɛlikɛlaw, an bɛ k'an fara fara ɲɔgɔn kan walasa min kɛlen filɛ Ebola la nin ye, o ka aw ɲɔgɔn wɛrɛ kana an sɔrɔ bilen farafinna. Ayiwa, pour que o ka se ka k'an kisi o ma, fo sani bana yɛrɛ ka na, an k'a dɔn banakisɛ minnu bɛ yala yala la an ni ɲɔgɔn cɛ. Ayiwa, o banakisɛ ninnu, u bɛ se ka u yɛrɛ bayɛlɛma ka tiɲɛni kɛ. Ayiwa, sani u ka se tiɲɛni yɔrɔ ma, ayiwa, u ka bayɛlɛmali ni fɛn ninnu senfɛ, an bɛ se ka mun de kɛ ka u lakodɔn joona, walasa ka u kunbɛn, u kana se ka tiɲɛni kɛ? Bon, bana minnu don, komi aw yɛrɛ b'a dɔn, bana an fɛ yan nɔ, fariganbana bɛɛ ye sumaya ye. Ayiwa, sumaya bana, ayiwa, a ka gɛlɛn kuma dɔ i ka se ka u bɔdɔ ɲɔgɔn na. Bon, fɛn min bɛ se k'u bɔdɔ ɲɔgɔn na, fo an ka sɛgɛsɛgɛli de kɛ min bɛ se k'a to, ayiwa, hali an ka dɔgɔtɔrɔw, n'u ye nin bana, nin banabaatɔ ninnu ye, aw bɛ min komi sisan ko dengue, n'u y'a ye sisan, u k'a se k'a dɔn k'a fɔ a nin dengue ye, nin tɛ suma suma suma, an bɛ sumaya min dɔn kɔrɔlen, nin t'o ye. Donc an bɛ sɛgɛsɛgɛli minnu kɛ la, sɛgɛsɛgɛli ninnu kɛ kun ye walasa ka an ka dɔgɔtɔrɔw dɛmɛ teliya la, walasa an bɛ se ka bana ninnu faranfasiya bɔ ɲɔgɔn na cogo min na. O de ye an ka lajɛ kun ye. Ayiwa, jamana ninnu bɛɛ kɔnɔ, an ka lasigidenw bɛ yen. Ayiwa, an bɛɛ bɛ baara kelen kɛ. Ayiwa, a kɛ ca la, ni i ye an ka jamanaw fara ɲɔgɔn kan, ayiwa, hali faranfasiya minnu bɛ an ka jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ, ou bien banakisɛ ni ɲɔgɔn cɛ an ka jamanaw la, o bɛ se ka an ka dɔgɔtɔrɔw dɛmɛ. A bɛ komi n y'a fɔ cogo min na, bana ninnu min filɛ nin ye, u kɛ sira tɛ duguko la. Ayiwa, an ka sɛgɛsɛgɛliw yɛrɛ y'a jira k'a fɔ hali dengue min n'a bɛ an fɛ yan nɔ, nin ni soso finman nin de b'a bila mɔgɔ la. Ayiwa, a yira k'a fɔ banakisɛ minnu n'an ye olu ye, ayiwa, balimaya b'o o banakisɛw ni banakisɛ minnu yera Ameriki yan fan fɛ, n'o ye Brésil ninnu ye, ou bien hali Chine fan fɛ yɔrɔ la, wali farafinna yɛrɛ tilebin yan fan fɛ. Donc o b'a yira k'a fɔ, ayiwa, hali banakisɛ minnu filɛ nin ye, u bɛ an bɛ yala cogo min na dugu ni ɲɔgɔn cɛ, u fana, an bɛ yala n'o ye ten an fɛ. O de sababuya fana na, ayiwa, an bɛ banakisɛ minnu ye yan nɔ, mɔgɔ si t'u bɔyɔrɔ kelen dɔn, parce que u a bana ninnu, banakisɛ ninnu ni yɔrɔ caman banakisɛw bɔlen don ɲɔgɔn fɛ. O fana dun bɛ sɔrɔ min fɛ, parce que an bɛɛ bɛ an bɛ voyager, mɔgɔw bɛ voyager, mɔgɔw bɛ taa yɔrɔw la. Ayiwa, o senfɛ fɛnɛ, banakisɛw fɛnɛ bɛ se ka jɛnsɛn ten cogo la. N'an y'an fara fara ɲɔgɔn kan, a ka ca la an bɛ se ka kunbɛnni kɛ walasa a tiɲɛni kana bonya. An jamana 5 don, Mali b'a kɔnɔ yan nɔ, mais an ka baara fanba bɛ ɲɛsin Bamakɔ ma fɔlɔ, parce que n'i ye a lajɛ, dengue yɛrɛ fanga ka bon Bamakɔ de kosɛbɛ, parce que a ye, hali a ye tiɲɛni min kɛ, n'i y'o jateminɛ, soso finman min filɛ nin ye nɔ, ale bonya barika, a commencera ka barika bonya kosɛbɛ Bamakɔ yɛrɛ kɔnɔ yan nɔ, Mali la yan nɔ. O t'an bali fɛnɛ, ayiwa, kɛrɛfɛ duguw fɛnɛ na fɛnɛ, an ka sɛgɛsɛgɛli kɛ yali an bɛ min ye Bamakɔ, yali o banakisɛ kelen ɲɔgɔn de fɛnɛ bɛ dugu wɛrɛw la an kɛrɛfɛla la wa? An ka sɛgɛsɛgɛli b'o kan. Ayiwa, an bɛ min fɛnɛ ye Mali la yan nɔ, yali o ɲɔgɔn kelen de bɛ Laginɛ wa, ou bien yali faranfasiya b'o ni min bɛ Côte d'Ivoire cɛ wa, hali banakisɛ yɛrɛ cogoya la ani bana yɛrɛ taabolo la? Donc sɛgɛsɛgɛli ninnu b'o o de kan.